Muso cɛ sɔrɔ yen nɔ. Baya y'a sɔrɔ yen. Y'a sɔrɔ yen walayi. Kɔrɔ b'i sɛgɛn kumaw la. Daga wuli a bɛ kɛ cogo di? A ye kuma caman fɔ n ye dɛ. A ye kuma caman fɔ n ye. Teriya dabɔlen don min kama. A ye fɛn caman fɔ n ye o kan. Ka d'a kan a ye i ka taabolo i bɛ taabolo mun kan a y'o ɲɛfɔ n ye. Ne fana k'a ma k'o ye taabolo sugu jumɛn ye? Ko aa. K'ale kɔni muso dɔgɔnin de ye ale tɛ se ka ɲɛji bɔ e ɲɛna cogo si la mɛ k'ale bɛ min fɔ k'o gɛlɛya k'o ye furuko in de ko parce que k'i bɛ yala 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 minnu na tantɔ aa ko yala yalaba in man d'ale i dun b'a dɔn ne ni e de ye teri ye an de bɛ bɔ an de bɛ yala ɲɔgɔn fɛ a mana kɛ cogo dɔ la u b'a fɔ ko ne de bɛ k'i bila sira jugu kan k'a sɔrɔ an bɛ tilen ka ɲɔgɔn ladi an bɛ sigi ka ɲɔgɔn ladi e kɔni b'a dɔn an tɛna se k'a fɔ k'an bɛ manamana mɔgɔ ta k'u ka taa perezante u la k'olu y'an furu kɛ n'o ma taa kɛ furubaga ye dun jɔnni malo don n ko ni n'i ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ yɔrɔ n ko n b'i lasigi n ko ka kuma in f'i ɲɛna o de ye nin ye ko ne k'a f'i ɲɛna k'i k'i jija i ka furu k'i ka furu k'i ka manamana yaala in dabila ne fana y'a jaabi o yɔrɔ la ne ko ne fa an tɛ manamana yaala la an yɛrɛ bɛ tantɔ n k'a man d'anw ye an yɛrɛ bɛ furubaga ɲini de la n ko cɛ sɛbɛnnaman de tɛ yen sɛbɛkɛla tɛ yen caman bɛ don i ka ni furuko ye a si tɛ sɛbɛkɛla ye n ko an yɛrɛ bɛ na an yɛrɛ de bɛ k'an sigi ka jateminɛ kɛ ni min ye sɛbɛkɛla ye yɛrɛ i tɛ fili o ma mɔgɔ bɛ fili sɛbɛkɛla ma ni min ye sɛbɛkɛla ye n'an n'o nana don min an bɛ n'o perezante o la mɛ k'a fɔ ko k'an ka na ni manamana mɔgɔw ye ka perezante a la n'a ma kɛ furu ye anw de di malo don. Mun bɛ fɔ ko y'a ye ko ninnu t'u jogo dabila u tɛ ne halisa u filɛ tantɔ ne ko n k'a k'i kɛ pewu n k'o yɔrɔ la kɔni n ko n bɛ kuma n'i ye o de filɛ nin ye. Ladi kuma in banna ka bɔ barisa ne tun y'a min fɔ e yɛrɛ y'o fɔ ka an yɛrɛ ɲɛna ka ban i b'a dɔn Baya filɛ nin ne tɛ jigin Baya la ne bɛ jigin n kɔrɔmuso de la ne ye Baya dɔn n kɔrɔmuso de fɛ. Ne ma Baya kelen a ka so kɔnɔ ko n bɛna a ka so ne ye n balima de ye a ka du kɔnɔ ne nana n balima nɔfɛ ne nana sinji sira fɛ mɛ ne bɛ Ala ka latigɛ dɔ de kɔnɔ sinon ne ka furubaliya bi a man ka digi o la ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan mɛ e tilala kuma la n b'i furu n b'i furu o fɔbaga ka ca furu kɛbaga de ye ɔ n'a fɔra ko furu mana gɛlɛya ma cogo o cogo k'i ka t'i kun don fɛn dɔ fɛnɛ kɔrɔ ye fɛn min bɛ tila tuguni ka malo ɲɛsin ma o bɛ kɛ malo yɛrɛ gorobinɛ min yɛrɛ bɛ ale lɔbɔ la ne ka na ni cɛ sugu dɔ ye bi minnu yira ale la a bɛ kɛ cogo di mɛ i b'a dɔn jɔn min ni dalan de don f'an k'o de faamu e ni fila fɛn filɛ nin ye bi n'i nana ni cɛ ye san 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 cɛ min ye hɔrɔn danbetigi de don an bɛ taa o mɛ n'an tɛ ka hɔrɔn sɔrɔ an tɛ ka danbetigi sɔrɔ an b'an yɛrɛ danbe kɔlɔsi de an b'an sigi an danbe de kɔrɔ mɛ ɲɛ bɛ min na nin ko in na don o an bɔ min kɛra su fɛ i hakili b'an ka kumaw la hakili b'a la mɛ est ce que yala bɛɛ ye kolankolon ye a si tɛ kolankolon ye donc an bɔra ka taa sigi ka taa boisson min An bɔra ni hakilina min an b'o de dɔn. Mais alihamudulilayi cɛ yɛrɛw taara bɔ a nɔfɛ. Walayi. Yala an ma ɲɔgɔn ye n k'o kuma f'i ɲɛna fɔlɔ. Ee n dagawuli o fana ye kuma jumɛn? Don min na an kun bɛ tan. Ne ni cɛ min kun sigilen f'aw ka mago bɛ ne la. A ko hakilina ye sisan. Cɛ o ye ɲɛnama ye dɛ. I y'o ye yɔrɔ. O ye ɲɛnama ye. Mais fɛn bɛɛ n'a kamana gan i b'a dɔn. N bɛ to k'a fɔ n terimuso min bɛ n ta ko Zena. O ye Zena cɛ de ye. I ko cogo di? Ee ja yɛrɛ ma ɲɛnama. Ala Ladi. Zena cɛ. Zena cɛ de don. Mais est ce que a b'a kalama ko e ni Zena cɛ la a b'o kalama? A b'a kalama. Ee n dagawuli o ko bɛna kɛ cogo di sa? Ne yɛrɛ ko n ko ɲɛnɔ b'a la. A ko k'o yɛrɛ de don ale bɛ to ka ne y'a muso de nɔfɛ ale ne ka di ale ye a taara a b'a kɛ cogoya min na dɔ de kɛra surprise ye ale nana ne sɔrɔ yan min b'ale kun na ka jɛ f'ale k'a fɔ ne ɲɛna. Mais Zena cɛ o ti ko ee Zena ta n'a o teriya tɛ yan dagawuli mira n'a cɛ ko k'a bɛ fɛ k'i furu de i b'i ban mun na i b'i ban mun na o tuma e t'a fɛ yan. Bon ne tun t'a fɛ mais a bɛ ka jɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tun t'a fɛ mais a ka ko bɛ ka to ka ne ka ko bɛ taa de sa a yarɔ dɛ ne y'o dɔn e cɛ a ka ko kɛcogo ka ɲi sa k'a civilisé len don. A civilisé len don. Non non lezi de y'a ta fanfɛla ye. I b'a dɔn. Parce que ne bɛ cɛ in ka position bɛɛ de dɔn a bɛ muso minɛ cogo cogo la a bɛ muso valeur dɔn cogo cogo la ne b'a bɛɛ dɔn k'a sababu kɛ muso de ye. Zena b'a bɛɛ de da ne tigɛ kɔnɔ a n'a cɛ ka ko ye o si t'u ni ɲɔgɔn cɛ miiri Ladi ko ne tɛ min kalama. Ee ja yɛrɛ tilala ka ban. Mun tilala n ko de bɛ o yɔrɔnin de bɛ ka n toucher. Ee tilala ka ban dagawuli hali kana miiri o la. Ee ka di. Nin da ka miiri o la nin ye tilalen de ye ka ban. Ni nin taara k'e e da ni nin taara k'e e da ne da t'a kuma la. Ladi an bɛ s'a kuma kɔnɔ. An kunna wolo sa kuma fosi tɛ nin kɔfɛ. Ko n terimuso de don. Ee ala teriya kuma fosi tɛ nin kɔfɛ a cɛ ma dɔn k'a fɔ k'a teri ye e teri y'a muso ye ka tugu e kɔ. A ko ten ko t'o tiɲɛ. Ɔhɔn a ma ban an b'o waati de la sisan. Ee o waati de bɛ yen sisan nɔ terimuso muso terimuso i n'a fɔ sisan nɔ. Muso cɛ kanu. A banna. A kanu yɛrɛ tɛ baasi ye a m'a fɔ k'a bɛ furu de. A ko ko furu. Ee an ka taa. Kana jɔrɔ n'o ye yɛrɛ tugu kɔ. Tiɲɛ na ne tun b'a fɛ k'a gɛlɛya. E kana gɛlɛya. Ne ye miiri kɔrɔmuso ka kuma ani ne kɔrɔmuso cɛ ka kuma ani tɔgɔ mɛn mɔgɔ la. I y'o ye dɛ. Ne fɛnɛ bɛ hakili bɛ tan tan mais aa a bɛ gɛlɛya don dɔ la dɛ. Ee ala. Zena ma nɔgɔn koyi. Kana Zena jɔrɔ. ka salifu ko. Zena ni Zena mana i sigi i tɛ baro fosi ma sɔrɔ. N'a tɛ ka salifu sagona ko kɛ dun. Salifu ko tɛ ka taa N'a tɛ ka sagona ko kɛ n'a ye muso sɔrɔ min b'a sagona ko kɛ min b'a ni di ɲɔgɔn kɛ. K'ale ka yala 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 ninnu ko Zena tɛ ka se k'ale sago de kɛ. A ma ban e de b'a ka plaisir dɔn e de b'a ka Aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min boisson yɔrɔ la e m'o ye wa? A fa bɛ ɲini ka don a la. Fa filɛ nin ye. N ye n den ka ɲɛ kɛrɛnin kɛ tan. Surtout a y'a sɔrɔ e b'i ka non kana nin bila ka sumaya. Aa n ko Ladi t'a da fɛ. Kana nin bila ka sumaya. Tɛmɛ ni nin ye tɛmɛ n'a ye. Ɔ mais Ladi min fana tun ɲɛ bɛ. Ale ne y'a dɔn e b'o ɲininkali kɛ. O fana kɛra cogo di? Ne ye boisson don da kɔnɔ. Ka bisuni ko la. E b'o ko la. Ne ko k'o ka teli. Ko fa bɛ ɲini ka don la. Ko fa bɛ tremble tan de. Yɛrɛ yɛrɛ da. U b'a fɔ e n tɛ taa so bi. Ko n'ale taara ka so. Da de b'a ye sunɔgɔta ye. Ale muso bɛ si kuma misɛnnin de la a da la. Ale kun bɔ. Ale kun bɔ. I m'a ye. Ne ko ko baasi t'a la n ko n y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn. N ko n'Ala sɔnna don n'a nata an bɛna sigi ka baro kɛ yɛrɛ de. I b'a dɔn ne bɛ ka min faamu sisan cɛw la. Cɛ caman bɛ yaala la bi u bɛ dugu tila u kun fɛ walayi so de ka kalan. Kun b'a caman na dɛ. Parce que u b'a dɔn n'u donna so min bɛ so u bɛ siran o ɲɛ u bɛ kɛnɛmana profiter ka sokɔnɔla to yen. N ko caman bɛ musow la. Awɔ. Ladi n tɛmɛtɔ de tun. Kuma ka ca so kɔnɔ n bɛ yaala n bɛ taa so. Kana nin bɛɛ jate sa. N y'a faamuya. N'a fɔra k'i bɛ yaala n'a ma taa k'i sɔn ye dun. O ye tiɲɛ ye. N ko tɛ yaala ten o. N ko yaala kun de bɛ mɔgɔ la. Kan'i da k'i miiri ni nin ye yɛrɛ. Olu bila u k'u ka kuma misɛnnin kɛ. Mais don min ni Ala nana kɛ e n'i ka hɛrɛba nana don min. Est ce que nin bɛ fɔ o? O tɛ fɔ. Kolo tɛ nɛn na k'a tɛ ban. A banna. A farafin yɛrɛ bɛ ten de. Awɔ kɛ. Awa diyara n yɛrɛ de. K'an bɛn. Awɔ. La dɔ yɛrɛ yira n na. Awɔ. A y'i bilasira la. Nin diyara n ye bi sa. Non kana cɛ in to yen dɛ. N t'a to yen. A n'a to yen cogo si la. Ala sɔnna. N'a kɛra cogo N bɛna invité de. E ɲa de b'o kɛ sa. An bɛ su kelen kɛ. Ala o bɛ sɔn ka diya ne sa. N'a kɛra cogo min i b'a fɔ ne. Awɔ k'an b'u fo. Ne kana Mira wele ne kana k'a kɛ tagama fu ye n bolo yanni n ka tagama fu kɛ parce que Mira tɛ sigi so jɔn ka essayer ka wele tantɔ walayi Mira ninnu sɔrɔli kuma dɔ la ka bɔ wele. Nin ye Zena ka appel ye dɛ. Allô? Hein? Kan jumɛn de bɛ yen? E bɛ so wa? Ok, d'accord, n bɛ nalen. Ayi, ci jugu tɛ o, n y'i bila mission min na kɛ. I cɛ ka mission Salifu kɛ. N bɛ fɛ ka taa n ka dɔɔnin fɔ o ko la o. I ye dɔw sɔrɔ wa? Ɔ cɛ Salifu ka mission wa? I tun ye n bila min na. Awɔ awɔ n hakili b'a la. Zena kɛ. I b'a dɔn ne tun b'a fɛ ka min f'i ɲɛna a ma se ka déplacer sa o dɔrɔn e tigɛra ne la dɛ e y'a to yen mɛ n ye minnu sɔrɔ olu t'i bɔ n b'a fɛ ka ɲɛnama ɲɛnamaw de ɲini preuve jɔn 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 a tɛ se k'i sɔsɔ min na yɛrɛ de voilà n'i y'o sɔrɔ don o don n b'i sɔrɔ yen kana déplacer yɛrɛ. Mira e ko ten yan olu tɛ preuve jɔnjɔn ye wa? E fɛ ka jɔnjɔn de ɲini? D'accord, n y'a faamu. Ne sɔnnen dɔ ye sa walayi. Sunu dusu kamikaminen don dɛ. Problème t'a la komi ko n kana déplacer. N y'a faamu. N bɛ to yan nɔ. O halisa k'i tɛgɛ da kisɛ kan, y'a mɛn? K'i tɛgɛ da kisɛ komi i yɛrɛ ko ten ka ban k'i b'i tɛgɛ da kisɛ yɛrɛ yɛrɛ kan ka na fɔ n ɲɛna. Problème foyi t'a la. Je t'attends. D'accord. Bien, n y'a faamuya. To n kɔ dɔrɔn Zena. I bɛ Mira min dɔn dɛ o yɛrɛ de don. D'accord k'an bɛn merci ni Salifu nana i bɛ n ka foli f'a ye. Hɛ nin ye kojugu wulitɔ de ye dugu la. I Zena ne b'a kalama ko kisɛ yɛrɛ de bɛ kisɛtigi bolo. I tɛ n bila n ka ɲɛɲini tugun. Ne bɛ Salifu ko de ɲɛɲini n yɛrɛ de ka intérêt de kama sa. Sinon e tɛ tuguni. E m'a fɔ k'e dɛsɛlen don k'a ladon wa? N'i dɛsɛra k'a ladon so kɔnɔ, ne b'a koromo kɛnɛma k'a kɛ n ta ye. Titi yɛrɛ de tɔɔrɔlen don. Furuko in yɛrɛ nege foyi tɛ n na bilen. N'a fɔra ko san joli furu, cɛ mana fɔ ko n bɛ taa baarayɔrɔ la i tɛ ye ka ne ni denmisɛnninw fililen to du kɔnɔ tan tɔ. Walayi ne yɛrɛ de tɔɔrɔla, ne bɛ bɔ nin furu in na. Furuko in yɛrɛ nege foyi tɛ n na bilen. Ah, ne fa ni ne ba yɛrɛ filɛ ka ne forcer ka don nin furu in na. Furu min yɛrɛ tɛna kɛ furu laban ta ye, mɔgɔw tɔɔrɔlen don nin furuko in na. Walayi ne yɛrɛ de tɔɲɔlen don. Ne bɛ taa nin kuma fɔ min? Ne bɛ taa nin lakali jɔn de ye sisan nɔ? Ah, tɔgɔ b'a la ko cɛ b'i bolo, i joli jɛlen don, i tɔɔrɔlen don. Ne ta kɛra to ye diɲɛ kɔnɔ. Tɔgɔ b'a la k'i bɛ furu la, i tɔɲɔlen don i ka diɲɛ so sigi la. Ne bɛ taa lakali jɔn de? I b'a fɔ k'i bɛ taa ba fɛ sisan nɔ, ba b'a fɔ k'i ka segin k'i ka n'i ka cɛlasigi sigi la, cɛ ka sira t'i la. E Ala. A fɔra e ni Ala cɛ, e bɛ taa ne ta ka bɔ n fa ni n ba kɔrɔ ko furu. Aa, e bɛ tila ka kɛnɛmala jɛ i yɛrɛ ye ka tɛmɛ so kɔnɔna kan. Ne t'a dɔn ne Titi ye fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ in na Yuba la. N'i ye Yuba nɔrɔlen ye kɛnɛmala la kɛ, c'est que Yuba bɛ sɔrɔ sunkuruntigɛ de la kɛnɛmala la n'a mago tɛ ne la yan nɔ. Bilayi nin ko tɛ to tan ta. Yuba mana kɛ wo wo kɔnɔ, bilayi Ala, ne bɛ mɔgɔ bila ka Yuba contrôler. Yuba mana kɛ wo wo kɔnɔ, Yuba bɛ bɔ, ou bien ne yɛrɛ Titi bɛ wuli ka samara don sen na. Nin tɛ se ka kɛ tan, sunkurunbaw tɛ se ka taa ne cɛ ye ten tɔ. Cogo si la o tɛ se ka kɛ. O tuma na mun de don? Dangadenya de don. E bɛ se ka taa ne furu cogo di? Ka na ne fili ko so kɔnɔ, o tuma ne ye gardien de ye, walima ne de ye wulu sirilen du kɔnɔ yan. Bi la o tɛ kɛ, a bɛ kɛ min ye, a bɛ k'o ye. Ou bien kuma lasigi bɛ k'a ko la, o tɛ se ka bɛn o. Yuba bolo ko ne ye dangaden ye, e bɛ se ka t'i nɛn de yan ne somɔgɔw ye ka na ne ta, ka na ne fili so, hali n'a sɔrɔ e ye so ɲuman san ka di ne ma, o bɛ se ka kɛ k'a fɔ k'i b'i mago bɔ ne na ka taa si sunkurunba bolo. A tile joli de ye sa? Tile ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ, kalo kɛ n bɛ taa baarayɔrɔ la san tan ɲɛna, ko e tɛ sigi, o kuma na mun don? Trop c'est trop. N tɛ foyi fɔ ma ye bilen, n yɛrɛ bɛ ka musoya fɛɛrɛ de kɛ sa Yuba la. Yuba mana kɛ wo min kɔnɔ, bi la ne bɛ Yuba malo, o tɛ se ka kɛ o. Wala